aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. Bi ye alamisa ye septembre kalo tile 5 san 2024 aw ka kunnafoni wagati selen filɛ. Bakuruba kunnafoniw na an da bɛna se cakɛyɔrɔ min n'olu sigilen bɛ maaw ka lakana an'u ka kɛnɛya kama baarayɔrɔw la ni olu wulila ka taga caisse malienne de sécurité sociale ɲɛmɔgɔ ka taga o kuma ɲɔgɔnya an da bɛna don o la fo ka taga se an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka kɛnɛyaw ko ɲɛ ma colonel Asan Bajalo Ture ale ni a dɛmɛbagaw ye sigi min kɛ an da bɛna don o la o ni a ɲɔgɔnna caman aw bisimila. Cakɛyɔrɔ min bɛ ni olu sigikun ye ka maaw ka kɛnɛya ani u ka lakana ka o sabati baarakɛyɔrɔw la ni o bɛ wele nanzarakan na société malienne de santé et sécurité au travail olu wulila ka taa caisse malienne de sécurité sociale o ɲɛmɔgɔ Isaka Kone ka taa bɔ a la yaasa ka bonyamasegin kɛ a ye arabadon septembre kalo tile 4 san 2024 ka bonyamasegin k'a ye a ye dɛmɛ min ta ka ɲɛsin u ma u ka sigi fɔlɔ min kɛra avril kalo tile 17 a 18 n'a 19 san 2024 an ka ba Maliba kɔnɔna la ni o kɛra sababu ye ka u dɛmɛ jɛkulu minnu bɛ Afrique fan 14 Belgique fo ka taga se Mali la ka olu fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan yaasa u bɛ se cogoya min na ka kuma bolodi ɲɔgɔnma min bɛ olu ka cakɛyɔrɔ ani caisse malienne de sécurité sociale ni ɲɔgɔn cɛ o baara o bɛ se cogoya min na ka kɛ bonya kɔnɔna na ani danaya kɔnɔna na ani fana ko a ka kɛ bolodi ɲɔgɔnma ye bɛɛ lajɛlen bɛ i ta sɔrɔ min na. An ka minisiri min ni o ɲɛsinnen bɛ an ka kɛnɛya ko ɲɛ ma colonel Asan Bajalo Ture ale ni a dɛmɛbagaw ye lasigi kɛ taratadon septembre kalo tile 3 san 2024 a ka jɛrɛjɛso min bɛ a yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ la u kumara fɛn caman de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ji ye tiɲɛni min don maaw kunna nin wagati in na an ka ba Maliba kɔnɔna la a da donna o la nka n'a ye hakilina jigi kɛ an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita o ye décision ta ni o de ye ka état de catastrophe nationale ka o décréter an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na jumadon utu kalo tile 23 san 2024 o kɔfɛ a ye a jira ko ni lasigi kun tɛ dɔ wɛrɛ ye min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u bɛ se cogoya min na ka nafolo kasabi miliyari 3 ka o fara ɲɔgɔn kan yaasa ji ye tiɲɛni don maa minnu kunna u bɛ se cogoya min na ka o maa ninnu dɛmɛ a ka kɛnɛ kan maa caman de tun bɛ yen min ye développement social o ɲɛmɔgɔ Ibrahim Aba Sangare fo ka taga se cakɛyɔrɔ ɲɛma Sheikh Amadou Tidiane Traoré olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan olu da donna kosɛbɛ ji ye tiɲɛni min don maaw kunna jamana fan bɛɛ lajɛlen na olu kumara o kan ani u ye a jira ko an ka jamana kɔnɔna la n'i ye an ka région 18 ta k'a lajɛ ko ji ye tiɲɛni hakɛya min kɛ ko o bɛ taa i jɔ 228 na ani ko min ye maa ba 18 140 ji ye tiɲɛni don o maaw de kunna wa ko min ye maa 42 olu ni tora a ko da fɛ minisiri ye a jira ko min ye miliyari 3 ye u mago bɛ o de la yaasa ka dɛmɛ lase ni maa minnu bɛ yen nɔ ni ji ye tiɲɛni don u kunna o kɛlen min ye États-Unis lasigiden ye ale ye kuma ta fo ka taga se Royaume-Uni Chine lasigiden ka chargé de mission o min fana tun bɛ a kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen kumara k'a yira minisiri la ko olu ka jamana labɛnnen don ka ba Maliba dɛmɛ a ka nin ko in na ko sabula nin ye bɛɛ lajɛlen de kungo ye ko u bɛna u seko an'u damayira kɛ yaasa min ye nin miliyari 3 ye a bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ka ji ye tiɲɛni don maa minnu kunna ka olu dɛmɛ u ka kuma kuncɛ la min ye Mohamed Askiya Ture ale ko ale bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo sabula kabini ni nin ko in daminɛna ko u bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma ni u seko an'u damayira ye. Moribabugu conseil communal olu bilala ka bɔ baara la ka sababuya kɛ ko u tɛ ka baara kɛ ni jɛlenya ye ko u bɛ ka baara kɛ ni yuruku ye décision yɛrɛ tara conseil des ministres min kɛra utu kalo tile 28 san 2024 maa dɔw ye a jira ko ni décision talen filɛ ko a ma bali o la ko olu tun bɛna n'a fɔ yɛrɛ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw sumayara fɛ ko sabula a bɛ san 10 bɔ ɲina min ye nin maa ninnu ye ko u bɛ ka baara kɛ yuruku kɔnɔna la
o maa ninnu ye a jira ko min ye Moribabugu mɛri ye ni o ye Jara Jara ye ko ale yɛrɛ de kɛra nin ko nin sababu ye ko sabula min ye yuruguyurugu ye ko o kun kɛra ani a baarakɛɲɔgɔn taabolo ye ko nin ɲɛna kosɛbɛ wa ko u bɛ an ka ɲɛmɔgɔw fo u ka nin waleya ɲuman in na. Sogonikɔ komisariya de polisi ni o ɲɛmɔgɔ ye Segu Manɛ ye ale ni a danga Zeinabu Walet Ishakan olu ye tɛgɛ kɛ sagila tɛnɛndo septembre kalo tile 2 san 2024 segi min kilogramme bɛ taa 25 la u ye a sɔrɔ cɛ dɔ de kɔfɛ cɛ in tun bɛ ka boli Banankabugu la bolimafɛn sen 2 la ni o ye moto ye u kelen kɔ ka cɛ in ye u sigara cɛ in na u ye a ɲini k'a fɔ ko u bɛ cɛ in lajɔ nka cɛ in bolila ka taa ka segin to u kelen ka segin sɔrɔ u tɛgɛ la u ye segin dayɛlɛ u taara sɔrɔ min ye marifakisɛ ye o caman de tun bɛ a kɔnɔna la u ko min ye marifakisɛ 363 ni o ye an ka marifa min bɛ ni o bɛ wele PM 9 mm ni o ka jan ko o kun ye o marifakisɛ ye fo ka taga se marifakisɛ 186 ni o y'an ka marifa PKM 7,62 mm ni o y'o marifakisɛw ye fo ka taga se an ka marifa min bɛ ni o bɛ wele ko 9 mm court ni o ye 9 mm surumani ye u ye o cartouche kelen u ye o de sɔrɔ min ye polisiw ka ɲɛmɔgɔw ye u ko u bɛ an ka finitigilaka ninnu fo u ka nin cɛsiri na wa k'u b'a ɲini an jamana kɔnɔdenw fɛ an ka finitigilakaw dɛmɛ u ka baara la yaasa anw yɛrɛ ani an bolofɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na. Tɛnɛndo septembre kalo tile 2 san 2024 an ka douane ye tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn min ni a bɛ wele nanzarakan na ko cannabis o 448 de la a yirala ko ɲɛnaminimafɛn in tun bɛ ka bɔ Dibolikaw fɛ yen Kayi marabolo la ka don ni a ye an ka faba kɔnɔna la Bamakɔ yan nɔ. Alamisadon utu kalo tile 29 san 2024 min ye Mata ye fɔɲɔgɔnkɔ tɛmɛna ale ni a sinamuso Kani ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye Mata ale ye jikalama ale y'o ta ka o bɔ a sinamuso Kani kan a kɛlen ka jikalama bɔ sinamuso in kan u ye sinamuso in ta ka taga ni a ye hôpital Gabriel Touré la min ye Jelibugu finitigilakaw ye olu kun ye tɛgɛ kɛ Mata la nka u tilala ka a labila ko sabula min ye Kani ye a mana kana damakasi sɛbɛn don fɔlɔ Mata kama ni wagati in na Kani ale bɛ urgence kɔnɔna la Gabriel Touré la ko ni a nɔgɔyara ni a taara damakasi sɛbɛn don ko min ye Mata ye olu bɛ sɔrɔ ka tɛgɛ kɛ a la. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an ka jamana ɲɛmɔgɔ Colonel Asimi Goita ale ka tagama senfɛ Chine jamana la a tagara ka taa i ɲɛda Chine cakɛyɔrɔ caman kan yaasa a bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na ka bɔ o cakɛda mɔgɔ ninnu yɔrɔ ka na ni a ye an ka ban Maliba kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la kunun araba septembre kalo tile 4 san 2024 a wulila ka taa Chinois ka cakɛyɔrɔ min bɛ ni olu ka baara bɛnnen bɛ terrain bɛ boli sira minnu kan olu dilanni fo ka taga se bolimafɛn ko sanu bɔyɔrɔw olu koɲɛ ɲɛnabɔli ji ani adamadenya yɛrɛ sigiyɔrɔ ani o ɲɔgɔnna caman ni olu ka baara bɛnnen bɛ o kow ɲɛnabɔli ma u taara ka taa u ɲɛda o cakɛyɔrɔ in kan min ye an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka jiko an ka kuranko ɲɛnabɔli ma madame Bintu Kamara ani nin cakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔ Zhang Kun olu ye bolonɔbila kɛ sɛbɛn min bɛ na u dɛmɛ ka se ka jibon sigi Segu Kati Bamako Samaya yaasa nin yɔrɔ ninnu jiko o bɛ se cogoya min na ka nɔgɔya. An ka jamanakuntigi Colonel Asimi Goita ani Burkina ni Niger minisiri ka ɲɔgɔn ye dugusɛjɛ ni o kɛra kunun arabadon septembre kalo tile 4 san 2024 ani Centrafrique Mauritanie Togo jamana ɲɛmɔgɔ ani olu ye ɲɔgɔn ye ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ min kɛnɛ kan a ye a jira u la ko u ka u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa min ye farafinna yɛrɛ ye ko a bɛ se cogoya min na ka lakana sɔrɔ ani bɛn ni kelenya basigi tagaɲɛ o bɛ se ka sinsin a kɔnɔna la cogoya min wa a ye a jira fana ko Mali ka jɔrɔnako o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ se cogoya min na ka bonya ani fana ani maa minnu ni u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko o hakilina o ka bɔ u yɔrɔ la wa a ye a jira fana ko olu ɲɛmɔgɔw bɛ hakilina fɛn o fɛn ta olu ka jɔrɔnako tɛ dɔwɛrɛ ye
o hakilina ninnu ka kɛ hakilinaw ye min bɛ lafiya lase maliden bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ a y'i da don AES sigikun yɛrɛ la. A y'a jira ko ni jamana saba ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye, u bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na min ye bamanciwale ye ka o kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la, ani ka na ni tagaɲɛ siraw ye u ka jamana kɔnɔna la, ani ka lafiya da k'o lase u ka jamanadenw ma cogoya min na. Nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina. An bɛ an ka dibilabara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la. Ala ka sankɔrɔta, Ala k'o di an ka finitigilakaw ma. Ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.